ni waati bɛɛ lajɛlen na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ye min tɔgɔ fɔ a n'an ma min tɔgɔ fɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye bi an nisɔndiyalen don an sewalen don parce que an ka kɛlɛ bɛ ka nɔ bɔ tubabuw bɛ ɲini ka kɛ juguw sago ye i y'a faamuya b'a la alhamdulilayi rabbil alamin n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw bi an sigikun ye makɔrɔni makɔrɔn kumana kunu fan bɛɛ kɛra wo ye an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye burukina faso olu ka minisiri kumana y'a faamuya b'a la oni na nka cɛ ala n ko afiriki jɔra ka ban pewu n'o de fɔ a jara cɛ o afiriki jɔra a ma diya cɛ o afiriki jɔra bilahi burukina bɛ ka minisiri kumana nɔsɔnsini na a ye afirikɛn den bɛɛ kunna wolo kan afirikɛn den bɛɛ jigi tugu i y'a faamuya b'a la n ko n ka cɛ ko bɛ yen dɛ wala an bɛ an da don o la n'an bɔra yen fana togo minisiri kumana an b'olu video ninnu bɛɛ pase an b'olu pase n'an bɔra yen an bɛ se mariko ma umaru mariko ale kɛra juguw sago ye a kɛra ba sinamuso sago ye an b'ale can can kosɛbɛ umaru mariko ka dossier b'an bolo bi a ka bon hakili ma an ye preuve sɔrɔ umaru mariko kan a ka bon hakili ma an bɛna can canni da ale kan i y'a faamuya la garankɛ ma min da bagolo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ américains olu ka drone tun bɛ fɛ ka dogo i y'a faamuya o drone ka dogo ka tɛmɛ Niger kun na i y'a faamuya b'a la Mali ka radari bɛ yen Mali ka miseliw bɛ yen Mali ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ Niger kɔnɔ an bɛ don min na komi bi américains ka drone tun bɛ fɛ k'i dogo ka tɛmɛ Niger territoire sanfɛ an ye ale lajigi an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Niger kelen ye n ka cɛ olu ka minisiri taara k'a bɛ taa kuma Nations Unies na i y'a faamuya b'a la o ma sɔn ka kuma da d'a ma parce que preuve b'a bolo dalilu bɛ a bolo i y'a faamuya b'a la Faransi ni Antonio Guterres i y'a faamuya b'a la u jamana dama bɛnna kan ka ban ka kuma da di Niger ma an bɛ an da don o yɔrɔ fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Zana Takiyu ale fana bɔra k'an ka sɔrɔsiw dɔgɔya k'an ka baara bɛɛ kɛ fu ye ka Mali lagosi ka Mali danbe bɔ a la an bɛ kuma ale kan ne y'a fɔ n ko arajo so in min bɛ yen Bubu Media in n ko bilahi olu tɛ ɲuman fɔ faso in kan parce que olu ka nan de bɔnna n y'a fɔ dɛ a mɛnna Renouveau FM n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko Bubu Media don mais ni n y'o fɔ a bɛ digi n terikɛ la ne yɛrɛ terikɛ min ye Kaba Sidibe ni ko Bubu Media a bɛ digi ale la sinon Bubu de ta ye arajo in ye o Dra Renouveau président Renouveau tigi o ni Bubu bɛ komi Lansana Fuseni de a financement o a musaka o a bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ Bubu de kun n tɛ bi dɔn dɛ mais kunu o tun bɛ ka kɛ min ye Zana Takiyu i y'a faamuya b'a la ale bɛ kuma Renouveau in de la yen ka taa k'an ka sɔrɔsiw lagosi ka jamana lagosi an b'a ɲini Asimi ninnu fɛ u ka faso denjugu bɛɛ minɛ k'u bila u ka taa sɛnɛ kɛ walima u ka marifa di a bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ sigi k'an ka sɔrɔsiw lagosi ka jamana lagosi Asimi kan k'u bɛɛ de minɛ ka taa n'u ye kɔrɔnfɛla la u ka taa kɛlɛ kɛ dabarabadenya in bɛ kɛ Bamako de mais n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o la an b'a laban ni barika bannen ninnu ye min ye CDR mɔgɔw ye an b'a laban ni olu ye CDR mɔgɔw olu tora k'u bɛ taa kize jɔ wari tɛ yen k'u bɛ taa kize jɔ o y'a faamuya la kize min valeur bɛ taa miliyɔn 98 na a 100 miliyɔn miliyɔn 2 de b'a jɛ CDR mɔgɔw k'olu bɛ taa kize jɔ kize min valeur bɛ taa miliyɔn 98 na Ami Baba Sise an ye nin kunnafoni sɔrɔ ale de ka page sanfɛ Ami Baba Sise i bɛ ka mɔgɔ ninnu an ye nin kunnafoni sɔrɔ ale de ka page sanfɛ ko CDR mɔgɔw k'u ka kize min kan ka jɔ ko a jɔli wari valeur bɛ taa fo miliyari comment ça s'appelle miliyɔn 98 na mais ko nafolo tɛ yen dɛ Ami Baba Sise y'o fɔ ko nafolo tɛ yen an m'an da don o fana la depuis n'o can yan n ko ka media kɛra yirisunba de kɔrɔ ye n'i ye CDR mɔgɔ ye comment ça s'appelle u ka kunnafoni t'u la dɔrɔn u sigilen bɛ yirisunba de kɔrɔ min tun ye Jara ka kafe Jara ko k'u sen tɛ don yen tuguni parce que en tant que CDR mɔgɔ bɛ ka taa yɛrɛ ɲɔ kɛ ale ka client de bɛ perdre parce que ye dumunikɛyɔrɔ de n'a fɔra ko yɔrɔ tɛ bɛrɛni bɔ CDR mɔgɔw ka to ka taa yɛrɛ ɲɔ kɛ Jara ka i y'a faamuya la karata Buguni na Jara yɛrɛ ka kafe so tɛ foyi tɛ ka karata k'o koli k'o kɛ kafe ye i y'a faamuya la sirada la ni CDR mɔgɔw fana ko k'olu ka to ka yɛrɛ ɲɔ kɛ client bɛ perdre de sisan u bɛ t'u sigi yirisunba de kɔrɔ ne y'o kuma fɔ min kɛ
k'olu bɛ dusu ta ko ka taa kize jɔ fɔn tɛ yen wari tɛ yen wari min tun bɛ yen o tun ye miliyɔn 40 de ye dugukolo sanna miliyɔn 40 wari tɛ kɛsi kɔnɔ mɔgɔ tɛ sɛdɛri kɔnɔ bɛɛ taara i y'a faamuya la mɔgɔ t'a kɔnɔ bɛɛ taara kize bɛ jɔ ni da ye wa n'an bɛ taa an bɛ se an b'an da don o la ne balimaw yan'an k'an da don an sigikunba la an bɛ musobaw ka musoba fo min ye Baculi ye Baculi min nana ka fantanw jigi tugu Baculi min nana ka Bamakɔ ɲaman bɛɛ cɛ Baculi min nana ka Bamakɔ fɔnsɛ dingɛ bɛɛ lajɛlen labɔ Baculi min nana ka ji di fantanw ma Baculi min nana i y'a faamuya b'a la ka kɛ fantanw jigi ye Baculi an ka foli b'i ye i bɛ baara min na Mali kɔnɔ bi ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ i bɛ baara min na Mali kɔnɔ bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ jama b'a kɔfɛ sanga b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ aljinɛ sɔrɔli b'a kɔfɛ Baculi kana nin sira in bila dɛ i bɛ sira ɲumanba de kan Baculi walahi maa maa bɛ fantanw dɛmɛ i sara bɛ Ala bolo voilà yan'an an ka don an sigikunba fana kɔnɔ Asimi gɛlɛya bɛ maliyɛndenw ka Faransi kɔnɔ yan dɛ gɛlɛya bɛ maliyɛndenw ka Faransi kɔnɔ yan carte ɲinina o tɛ ka sɔrɔ min ye carte biométrique kɛ o tɛ ka sɔrɔ mɔgɔw ka passeport ko bloquelen don mɔgɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bloquelen don Faransi kɔnɔ Asimi ka décision ta joona joona min ye carte ɲinina ko ye k'o bila poubelle kɔnɔ mɔgɔ minnu ni erreur donna olu ka carte ɲinina ko la k'o bɛɛ supprimer ka bɔ yen ka sɛbɛn kura di mɔgɔ ma walasa u bɛ se k'u ka séjour n'u ka fɛn récupérer cogo min na mɔgɔ dɔw ka du minɛn'u la mɔgɔ dɔw ka baara tiɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ ka si kɛnɛma Ala ni nin carte ɲinina jugu sago den sababuya la mɔgɔw tɔɲɔnnen de bɛ a ka bɔ hakili ma carte biométrique o tɛ ka sɔrɔ an bolo yan min ye carte ɲinina fana ye o fana tɛ ka sɔrɔ a kɛra maliyɛnw bolo donko ni donkoma ye carte ɲinina ko la Asimi nin video in a y'a kolonkolon a ka se ne yɛrɛ ka président ma ko tɔɔrɔ bɛ maliyɛndenw kan degun b'u kan maliyɛn c'est à dire que Asimi dɛmɛbaga bɛɛ bɛ tunga de la Asimi kanubaga ɲɛnama ɲɛnama hɔrɔndenw halaladenw a bɛɛ lajɛlen bɛ tunga de la gɛlɛya b'u kan de Asimi i hakili to yɔrɔ la carte ɲinina tɛ ka sɔrɔ carte biométrique tɛ ka sɔrɔ bon passeport dun tɛ se ka dilan ni nin si tɛ Asimi tɔɔrɔ bɛ mɔgɔw kan a ka bɔ hakili ma a y'a hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ n'a faamuya la o ye o yɔrɔ ye ne balimaw an bɛna Macron kumakan k'a la a kɛra bolo jigilatigɛ ye a kɛra bolo échec ye ka Afiriki population bɛɛ lajɛlen fo Afiriki den ɲuman bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la walasa Afiriki ka segin a danbe kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɔra ka kɛlɛ wɛrɛ gagné tuguni min ye Niger ye an ye kɛlɛ gagné ka wale ta ye i y'a faamuya b'a la ka Faransi ku a n'a kala k'a bila kɛnɛma o bɛ bɔ Niger kɔnɔ de hali seko t'a la a bila n t'a bila ni filan de bɛ ɲɔgɔn na a bila n t'a bila bilayi tasuma kami o de ma da i tɛgɛ kɔnɔ Macron yɛrɛ ko k'u ka ambassadeur k'a bɛ avion kɔnɔ ka na Faransi a bɛ don Faransi kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Macron y'o fɔ Macron tun ko k'a ka ambassadeur min tɛ bɔ Niger kɔnɔ a sɔrɔ Macron yɛrɛ dabara de y'a fɔ k'o ka ambassadeur k'a bɛ avion kɔnɔ a min y'u ka sɔrɔdasiw ye fana ye ko olu bɛ sira minɛ k'a daminɛ i y'a faamuya nin semaine in kɔnɔ i y'a faamuya ka taa se kalo kelen ma ka taa se san kelen nin san in laban ma k'u ka sɔrɔdasiw bɛ Niger bila n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bilahi an bɛ sira min kan a diyara cɛ ye a ma diya cɛ ye an bɛ nin kɛlɛ in gagné parce que an bɛ danbe sira de kan an bɛ tiɲɛ sira de kan wa an bɛ mais nin kɛlɛ in bɛ gagné de an bɛ Macron ni kumakan k'a la an bɛ sɔrɔ k'a can-can a lamɛn dɛ. Le Niger, la France, depuis 2 mois, est dans une situation quasiment intenable. Notre ambassadeur ne peut plus sortir de l'ambassade. Nos 1500 militaires ne peuvent plus sortir de leur base. Combien de temps ça peut durer? Écoutez, d'abord, nous sommes au Niger parce qu'à la demande des pays de la région, nous avons été lutter contre le terrorisme. Et quand je vous parle aujourd'hui de cette question, je pense à tous nos soldats qui sont morts au Sahel pour la paix de cette région et pour lutter contre le terrorisme. Nous avons été à la demande du Burkina Faso, du Mali, du Niger sur leur sol pour mener cette guerre. Et Barkhane, cette opération militaire, est un succès. Parce que sans celle-ci, la plupart de ces pays auraient déjà été pris par des califats territoriaux et des djihadistes. Ils nous ont demandé de partir Follow Akoko uka sodasu munu sara Afrique kodo Mali Burkina Niger ya famia bala kwa be duwa udonku ye ku ka sodas hakem sara ni jamana saba ina kwa ka bu hakilma aka sodasu sara aw yɛrɛ de ka intérêt ɲinini kama u massa maliyɛndenw ka intérêt ɲinini kama u massa nizɛriɛnw ka intérêt ɲinini kama u sara aw yɛrɛ ka intérêt de ɲinini kama o fɔkun journal la an ka pa pagato o la u sara aw yɛrɛ ka intérêt de ɲinini kama filanan
ko n'olu tun tɛ ko so an b'a sɔrɔ mali tɛ planète sanfɛ nkalonfin ma tɛmɛ a kan n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma nkalonfin olu yɛrɛ de ye jugu ye comment ça olu bɛ se ka taa tɔɔrɔ ta ka bɔ anw kan ni nin kuma in tun ye tiɲɛ ye san b'a sɔrɔ guerre banna ni nin kuma in tun ye tiɲɛ ye san b'a sɔrɔ fitinɛ tɛ mali ni burukina ni nizɛri olu yɛrɛ de ye jugu c'est que jugu kunyanfan ye olu yɛrɛ de ko jugu kunyanfan ye n ko cɛ bɛ nkalon tigɛ hali a tɛ miiri quoi ko n'olu tun tɛ ko san b'a sɔrɔ sahɛli tɛ aw de bɛ ka marifa di terroriste ma plainte bɛ Nations Unies pour k'aw tɛ ka jaabi Niger ministre taara k'a bɛ taa kuma Nations Unies a banna ka kuma da la parce que dalilu b'a bolo Macron bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kan yan tuguni bɛɛ kunkolo b'i kan da la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na fɛn bɛ yɛlɛ e la nin tɛ fɛn min da kɔnɔ an ka cɛ lamɛn dɛ ko n'olu tun tɛ ko sisan tun tɛ sahɛli sɔrɔ ye mais ko a ka bon an ka cɛ lamɛn dɛ. Le Niger, la France sont morts au Sahel pour la paix de cette région et pour lutter contre le terrorisme. Nous avons été à la demande du Burkina Faso, du Mali, du Niger sur leur sol pour mener cette guerre. Et Barkhane, cette opération militaire, est un succès. Parce que sans celle-ci, la plupart de ces pays auraient déjà été pris par des califats territoriaux et des djihadistes. Ils nous ont demandé de partir du Non, mais pays et la ces pays situation ont a été régressé. frappés par des coups d'État. Est-ce que c'est la faute de nos militaires ou de la France? Non. Il n'y a plus de France-Afrique. Donc quand il y a des coups d'État, nous, on n'interfère pas dans la vie politique des pays. Ça veut dire qu'on ne reste Contrairement pas à là-bas. ce qu'il dit. Qu'on ne peut Mais plus j'ai rester eu là-bas. cet après-midi le président Bazoum, parce que la seule autorité légitime du Niger, c'est le président Bazoum qui a été élu par son peuple. Et qui est détenu. Et qui aujourd'hui est détenu en otage et est l'objet de ce coup d'État, parce qu'il menait des réformes courageuses et parce qu'il y a au fond des règlements de compte largement ethniques et beaucoup de lâcheté politique. Je l'ai dit au président Bazoum. Et donc la France a décidé de ramener son ambassadeur. Et donc dans les prochaines heures, notre ambassadeur avec plusieurs diplomates rentreront en France. Et nous mettons fin à notre coopération militaire avec les autorités de fait du Niger, car elles ne veulent plus lutter contre le terrorisme. C'est donc la fin de la présence française militaire au Niger. Elle sera organisée dans le temps, dans les semaines à venir, mais c'est la fin de cette coopération. Parce que nous ne sommes pas là pour participer à la vie politique, pour être les otages en quelque sorte de putschistes. Mais je vais être très clair. On le voit déjà aujourd'hui au Mali. Ils vont rentrer de manière ordonnée dans les semaines et les mois qui viennent. Et là, nous concerterons avec les putschistes, parce que nous voulons que ça se fasse dans le calme. Mais d'ici la fin de l'année. Mais d'ici la fin de l'année. Nous continuerons d'accompagner le continent. Mais nous ne le faisons pas. Mais nous ne le faisons que si c'est à la demande des pouvoirs démocratiquement élus et des autorités régionales. En 2023, il n'y aura plus de militaires français au Niger. Au Niger, tout à fait. Par contre, nous continuerons d'être engagés partout où les États africains nous demandent de la coopération, Jamais. mais avec un agenda clair. Nous, on n'est pas là pour participer à des coups d'État ou interférer. On est là pour lutter contre le terrorisme, et je vous le dis, les putschistes sont les amis du désordre. Regardez aujourd'hui, le Mali, chaque jour, a des dizaines de morts. Au moment où je vous parle, il y a plus de morts liés au terrorisme islamiste au Niger depuis le début de ce coup d'État qu'il n'y en a eu dans les 18 mois précédents. Et donc, moi, je suis très inquiet par cette région. Je pense que la France... ko ale jɔyɔrɔlen don ale kɔnɔna fililen don ko don o don ko joli bɛ ka bɔ mali kɔnɔ don o don mɔgɔ bɛ ka sa nizɛri don o don mɔgɔ bɛ ka sa burukina ko lakanabaliya ko ɲɔ ɲalen don nin jamana saba in na bi k'a ka bɔ hakili ma ko ale jɔyɔrɔlen don ale dusu kasilen don ale kɔnɔna fililen don n ko nin bolo ko ministre de y'anw genge quoi nin bolo ko anw kunkolo t'an kan da la nin bolo y'a faamuya b'a la ko an bɛ lahara de bi lakana ɲɔ ɲalen don mali kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kunu i bɛ ka tile la dugu kunturu tun bɛ jeni kunu i y'a faamuya b'a la muso kɔnɔmaw olu kɔnɔ tun bɛ fara k'u denw bɔ i tun tɛ ɛri kelen kɛ k'a fɔ i ma mɛn ko mɔgɔ sara kɔnɔfɛla la mɛ bi lakana bɛ a ka bɔ hakili ma minɛnw b'an bolo an ka sɔrɔsiw bɛ baara la Macron ko non ko saya bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi ko a ka bɔ hakili ma nin bɛɛ kana nkalonfin tigɛ faransi kɔnɔ walasa o bɛ se ka da olu ka politiki la cogo min na aw kana da o la dɛ a filɛ k'a fɔ ko fagali min bɛ ka kɛ olu de bɛ ka kɛ bi minisima tagatɔ min filɛ nin ye olu de bɛ k'an balimaw faga bato minnu atakɛra o piraku bɛɛ lajɛlen b'an bolo Macron e bɛ taa min e bɛ taa yɔrɔ jumɛn a ye bɔra o la fana a ko olu t'u da don afiriki politiki la parce que France Afrique ko ça exupile bɛɛ c'est à dire que africain b'u yɛrɛ comme comment ça s'appelle an b'a fɔ cogo jumɛn yɛrɛ
min ye colonisation ye an y'an yɛrɛ ta an y'an yɛrɛ ta bon olu da t'an ka ko la tun a bɛɛ galonfin Burkina ministre min kumana Nations Unies na o don a y'a fɔ dɛ k'aw tun taara négocier ni Ibrahim Traoré ji dugu ma aw tun taara négocier ko Ibrahim Traoré k'a ka to fanga la mais a ka ministériya ni gouverneya ni fɛnw bɛɛ di aw ma n'o kɛra Ibrahim Traoré bɛ sa fanga la mais aw ka mais ko ninnu bolo k'aw ɲɛ lagalagatɔ de ye quoi c'est que u tɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ fansi o tɛ ka minɛ cogo sɔrɔ Assimi Ibrahim Traoré ni comment ça s'appelle Abdraman Tiani na Macron sigilen b'a malo kɛnɛ kan i y'a faamuya wala mɔgɔ bɛ ka sa Mali kɔnɔ dɛ a donna ta bɔra tan dɛ min ye olu ni Niger ka coopération ye dɛ olu yɛrɛ de y'a jɔ dɛ pititi patata Niger y'u gɛn de o ma coopération ko yi jɔ a bɛ c'est que kuma fɛn fɛn bɛ ka bɔ cɛnin da kɔnɔ foyi tɛ ni galonfin tɛ u donko banna se t'u ye tuguni u ta tɔ kɛra galontigɛ de mais aw yɛrɛ ka population bɔra tiɲɛ kalama Afrique population olu bɔra tiɲɛ kalama c'est pour ça que olu bɛ k'aw gɛn aw bɛ ka kɛ ɲuguntanfɛn ye e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo ko wa ni sigiyɔrɔ kelen in na a ye nkalon min tigɛ a ka bon hakili ma k'olu ka sɔrɔdasi baden sara an bolo ye aw ka sɔrɔdasi sara kun jumɛn de la aw ka intérêt ɲinini ka taa bin anw kan k'an ka sanu n'an ka hɛrɛ bɛɛ ta u sara o de kun kɔrɔ u ma sa anw dɛmɛli kama u ma sa anw dɛmɛli kama a bɔra la tuguni ko n'olu tun tɛ ko sisan tun tɛ nin jamana saba sɔrɔ Mali Burkina Niger e ni ala na kira cɛ Mali ye plainte don aw kama mun de la la question est là Mali ye aw wele Nations Unies na mun de kama aw ka avion minɛna sanfɛ a bɛ ka marifa di terroriste ma o plainte ma jaabi dɛ aw bɛ se ka taa anw ka kɛlɛ ban cogo jumɛn aw bɛ se k'anw dɛmɛ cogo jumɛn aw bɛ se ka na ni basigi Afrique mais ko a ka bon hakili ma quoi a ka bon hakili ma aw bɛ se ka n'anw ka kɛlɛ in ban cogo jumɛn kɛlɛ min ju ye aw yɛrɛ ye kɛlɛ min sababu ye aw yɛrɛ aw ka hɛrɛ bɛ kɛlɛ min na aw ka hɛrɛ de b'a la o kɛlɛ bɛ ban cogo jumɛn Makɔrɔni fɛn bɛ yɛlɛla nin tɛ